ani wolonwula tana gosira talata ye an songo Gao mara la ni Bamako o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi ye tarata ye juillet kalo tile 23 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de basigibaliya kosɔn Mali jamana camancɛ yan fan fɛ kunna sini n'o bɛnna ntɛnɛ ma cɛ marifatigiw taara bin Debo dugudennin kan n'a filɛ nin ye Dimbal Bayangara mara la mɔgɔ 20 ani kɔ olu de ni bɔnɛna k'u to u ka forow kɔnɔ Mali jamana finitigiw ye laseli kɛ kunun tarata wula fɛ k'u ka wulikajɔ sera ka to u ka Infarak dugu minɛ n'a filɛ nin ye kilomɛtiri 122 o de bɛ ani Tesalit ni ɲɔgɔn cɛ Kidal o mara la nin yɔrɔ kofɔlen in tun laminɛlen don jadi jɛkulumaw bolo yɔrɔ min filɛ nin ye Mali ani Aligérie dancɛ la Amérique jamanatigi dankan Kamala Harris kɛlen kɔfɛ ka kokɔrɔmadonni sɔrɔ mɔgɔ fanba fɛ min ye républicainw ka wasadenw ani u ka tɔnden jɛkuluw ye a bɛna kɛ démocratew ka cɛbɔ ye Amérique jamanatigi sigi kalata natɔ la min kan ka kɛ novembre kalo waati ka kɛ ni Amérique jamanatigi Joe Biden ka laseliw ye min kɛra karidon k'a sen bɔra Amérique jamanatigi sigi kalata cɛbɔw fɛ min kan ka kɛ a siɲɛ filanan tun ye maliden caman Bamako sigidaw kɔnɔ ye u ka hakilinaw di Joe Biden a ka nin hakilina tali kan Mali jamana finitigiw ye laseli kɛ kunu tɛnɛn tilegan fan fɛ k'a fɔ ko Mali ka dugu min n'a bɛ wele ko Infarak n'a filɛ nin ye jamana camancɛ fan ka taa kɔrɔnfɛn fanfɛla la n'a tun minɛlen don jɛkulu maramafɛntigiw bolo nin y'a san 10 ani kɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen min n'a bɛ Tesit Kidal o mara fɛ k'u sera k'u tigɛ kɛ nin yɔrɔ in na ka bɔ jadi jɛkulumaw bolo an bɛ a da aw tulo kan k'a fɔ VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mariam Kuyate ale ye kunnafoni dɔw sɔrɔ a kan an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ an ka dɔn k'a fɔ Inarafak ale ye sigida ye min yɛrɛ bɛ Tesali da worodugu tilebi fɛ kilomɛtiri 100 ani 22 o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la yɔrɔ min don jagokɛyɔrɔ don kosɛbɛ sabula Tɔnbɔkutukaw ani Gawukaw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ t'u ka sanni kɛ yɔrɔ kofɔlen na kunu an ka woromasiri taabɔw olu kɔni ye bataki bɔ k'a bin chef d'état-major général de l'armée ale y'a jira k'a fɔ ko Inarafak ko ale minɛna woromasiri taabɔw fɛ k'a bɛ u ka bolo kan nin waati in na Inarafak ale yɛrɛ bɛ Aligérie yɛrɛ dancɛ la nin yɔrɔ kofɔlen in a bɛ rebelliw bolo a ka ca ni san 10 ye bi kunu an ka woromasiri taabaw chef d'état-major général des armées ale kɔni ye bataki bɔ k'a bin bataki min kɔnɔna na a y'a laseli kɛ k'a fɔ ko nin waati in na Inarafak ko ale kɔni bɛ woromasiri taabaw ka bolo kan ko sabula k'u ye a dugu kofɔlen yɛrɛ minɛ chef d'état-major général des armées ale y'a jira k'a fɔ k'u sera ka nin wale kɛ ala ni u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔw sababu la ko wale min don k'a kɛ kun ye yaasa ka jamana ni jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ lajɛlen lakana a y'a jira k'a fɔ ko Mali woromasiri taabaw b'u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen lawaleya yaasa jamana yɛrɛ ka se ka lakanda Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la an bɛ to hali bi kunnafoniw kɔnɔna la an bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la Bayangara o mara la sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ cɛ marifatigiw kunun tɛnɛn taara bin u ka dugudennin dɔ kan dugu min bɛ wele ko Debo ni a filɛ nin ye Dimbal Bayangara o mara fɛ u taara bin foro kɔnɔna la ka mɔgɔ 20 ani kɔ ɲɔgɔn ni bɔnɛ VOA Bambara tɔgɔ la Tijani Wedrago ka bɔ Koro ale b'o kunnafoniw lase an ma duguden caman ka seereyaw kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko kulu marifatigi minnu ma lakodɔn olu de bɔra kulu bolo fɛ ne ka jigin ka na u ka dugudennin min n'an b'a wele ko Dembo ni o yɛrɛ ye dugu ye mun sigilen bɛ Dimbal commune na Bankasi mara kɔnɔna na u ka fɔla wulanɛgɛ ɲɛ 16 u nana dankari kɛ k'a ɲɛsin yen dugudenw ma ka masɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka sɛnɛ kɛ u ka foro kɔnɔna na i n'a fɔ nin seereya b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na a y'a kanu a tɔgɔ ka to dugu la Dembo ye dugu ye min bɛ Dimbal commune kɔnɔ Lazara kɔfɛ 17h moins waati donc mototigi dɔw bɔra kuluyan fanfɛ tun fanfɛ ani dɔgɔ fanfɛ donc kana dugu la o y'a sɔrɔ dugumɔgɔw bɛɛ bɛ sɛnɛ na kungo kɔnɔ donc mɔgɔkɔrɔbaw dama de bɛ so sɛnɛkɛlaw bɛ yɔrɔ minnu na ka taa moto la ka mugu ci u la donc mɔgɔ min tora la a bɛ mɔgɔ 22 bɔ donc mɔgɔ 4 olu ye donso ye olu tun ye mɔgɔ fɔlɔ ye minnu wulila ko bɛ t'u dɛmɛ o taara sɔrɔ jama ka ca kojugu o mɔgɔ 4 tora la dangarawale in kɔni juguyara kosɛbɛ baw a mugucikan kun bɛ na fo Bankasi dugu kɔnɔna na i n'a fɔ seereya dɔw y'a jira an na cogo min na
Mali fintigilakaw kɔni kɛlen ka kunnafoniya mɛn u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ne ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ. Taki daminɛnen an ye faamaw wele k'a fɔ u ye u kɔni u nana u bɛna waati min kɔni tiɲɛni kɛra u ni donso dɔw farala ɲɔgɔn ka bɔ mɔgɔ jugu nɔfɛ kungo kɔnɔ u ye mugu ci ɲɔgɔn na su kora olu seginna ka na dugu la. An bɛ waati min na sɔmiya baaraw kɔni bɛ sen kan Mali fan bɛɛ lajɛlen na. Farinya tigilamaw bɛ nin waati nin de sugandi ne ka dangarawalew caya. Duguden caman ka seereyaw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko laɲini min bɛ nin dangarawale na o de ye ka tiɲɛni kɛ k'a ɲɛsin sɔmiya baaraw ma. Bi sɔgɔmada in na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko dugu caman bɛ yen lamini na minnu kɔni sirannen don ka taa foro la k'a sabu kɛ dangarawale tigilamaw ɲɛsiranya kama. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔ. An bɛ to Mali jamana camancɛ fanfɛla la hali bi ka kɛ ni basigibaliya ye min ɲɔɲalen don Bayangara a n'a fanfɛyɔrɔw la. Dangaraliwale minnu bɛ ka kɛ nin waati laban in na walasa an ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Keyatu Tarawele y'a ka ɲininkali tɛnku Usmane Aramala kunnafoni sɛnsɛnna don ka bɔ Bayangara an k'a ka seereyaw lamɛn. Ok, i y'a fɔ cogo min na tiɲɛ de don Bayangara région kɔnɔ lakanabaliya a ɲɔɲinen don kosɛbɛ ka sababu kɛ don o don attaques de bɛ kɛ mun ye banbaanciw ye u bɛ mɔgɔw ka dugu attaquer ka maninfinw bɔnɛ u ni na donc a laban yɛrɛ kɛra Dimbal commune na n'o ye dugu dɔ ye sɛnɛkɛlaw de don banbaanciw taar'u sɔrɔ u ka baara la foro la ka maa 26 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na. Yan'o cɛ fana mun ye Teguru ye o fana ye Bayangara région kɔnɔna ye n'o ye Dukomo commune ye yen fana banbaanciw nana bi u ka dugu kan ka maa kelen fa a kɛra sababu ye dugumɔgɔw siranna u n'u ka minɛnw cɛ u y'u bɛɛ sɛnsɛnna ka na Bayangara kɔnɔ bi. Bon o n'u tɛmɛnen kɔfɛ fana Jigibonbon o fana ni Teguru man jan o fana bɛɛ ye Bayangara lamini ye yen fana banbaanciw nana ka na maaw sɔrɔ kɔɲɔ yɛrɛ la donc ka maa 20 ni kɔ faga o dugu fana na o mɔgɔ kilan fana nana Bayangara kɔnɔ yan donc don o don attaques de kɔni bɛ sen na Bayangara région kɔnɔ maaw ja sigilen tɛ maaw hamina vraiment a bonyanen don ka sababu kɛ an bɛ samiya donda de la donc mɔgɔ caman bɛ yen u dahirimɛ bɛ sɛnɛ de la maaw bɛ foro kɔnɔnaw na u b'u ka baaraw la mais banbaanciw ka nin kɛwale ninnu kɛ bɛ sababu ye vraiment mɔgɔ caman dɛsɛ bɛ ka taa sɛnɛ kɛ u ka foro yɛrɛ kɔnɔ. Kɛlɛɲɛbolila ninnu ka situation u bɛ cogoya di aw ka yɔrɔ marakɛlaw bolo yala u b'a la ka occuper u la wa walima u ka situation u bɛ cogo di e bɛ se ka mun fɔ an ye o kan. Bon i y'a fɔ cogo min na maaw bɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka taa lakana bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ duguba ninnu Banka cercle o fan bɛ bi bi in na déplacé la mun ye Bayangara cercle fana ye o falen don déplacé la bon déplacé hali n'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɛ bɛ ka u kunbɛn mais gɛlɛya b'u kan ka sababu kɛ caman bɛ yen olu ma donyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ u kɛlen ka b'u ka dugu la ka na donc an bɛ samiya de la sanjiw bɛ na maaw donyɔrɔba t'u bolo mun ye site de déplacé o tɛ se ka maaw bɛɛ kunbɛn donc u kɛn bɛ ka mɔgɔw ka so minnu bɛ dugu kɔnɔ dɔw ka so ye so inachevé ye so minnu ma ban a dɔw b'u de kɔnɔ vraiment gɛlɛya b'u kan maintenant caman y'a yira k'a fɔ nin gɛlɛya min b'u kan u bɔr'u ka yɔrɔ la ka na duguba la o kɛra sababu ye vraiment ka gɛlɛya wɛrɛ fara gɛlɛya wɛrɛ kan parce que a caman bɛ yen bi u b'a ɲini u ka t'u ka dugu la o de ka d'u ye ka to duguba kɔnɔ baara t'u bolo kunbɛnni ɲɛnama tɛ k'u sɔrɔ wa vraiment sɛgɛn bonyanen n'o bolo kosɛbɛ. Ayiwa e ye kunnafoni sɛnsɛnla ye n y'a fɔ cogoya min na fɛn daminɛ na i sigilen bɛ yɔrɔ in na mɔgɔw bɛ taa damakasiw ni fɛnw k'aw la a bɛ kunnafoni de ɲini ka fɛnw kɛ e yɛrɛ ka hakilina la ani ka sɛnsɛnliw la hakilina min b'i la i ka kunnafoni sɛnsɛnlaya kɔnɔ kumakan laban na i bɛ se ka mun de fɔ n'a bɛ se ka kɛ sira ye ni ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko ninnu na tagali ɲɛfɛ. Bon ne kɔni ka jate la lakanabaliya fosi tɛ se ka a furakɛ lakana kɔ vraiment an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw ma olu de bɛ se ka na ni lakana ye jamana kɔnɔ parce que a yamaruyalen don olu dɔrɔn de bolo ka na ni lakana ye hali n'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ yen olu fana b'a ɲini ka na ni lakana ye n'o ye donsow ni mɔgɔ wɛrɛw ye mais bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ jamana marabagaw de la donc tant que lakana in de ma na fosi de tɛ se ka kɛ nin lamini ninnu na hali an kunnafonidilaw pour que an ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ a sɛnsɛnnen ɲuman f'an ka se kɛnɛ ninnu de kan bon n'a bɔra bi i ka du da fɛ k'a fɔ k'i bɛ taa ko dɔ la a ka gɛlɛn ni ala ma far'i kan est ce que i bɛ segin ka na yɛrɛ parce que dugutaga yɛrɛ kɛn bɛ damana siran ye maaw bolo ka sababu kɛ yɔrɔ bɛɛ minɛnen don banbaanciw fɛ
o bɔlen kɔfɛ ne yɛrɛ kɔni fɛ vraiment n'u ma Mali centre n'o ye Bayangara région ye n'u m'o lakana lajɛ a bɛ kɛ sababu ye ka fiɲɛ caman don jamana marali la parce que mɔgɔw ye nin kule daminɛ bi tɛ a mɛnna mɔgɔw bɛ nin kule la donc waati o waati mɔgɔw bɛ bɔ ka dugu jeni yira ne yɛrɛ mun filɛ nin ye dugu si ma attaqué ka se mɔgɔw ka bɔnɛ ani na ko ne ma n sen jɔ yɔrɔ min na ka taa jalasogo ninnu na Ogosogo ninnu sobanda ninnu ne ye ninnu bɛɛ kɛ kuma bɛɛ autorités bɛ na u bɛ hakilisigi kumaw fɔ mais maaw t'a ye a ko bɛ ka bɔ a sira fɛ donc o kɛra sababu ye ka vraiment siga don maa caman dusu kɔnɔ bi bi na n'i k'i bɛ autorités i n'a fɔ transition yɛrɛ kuma fɔ Bayangara lamini na n'i ma farati maaw bɛ sɔn ka bere da i kun ka sababu kɛ parce que pour eux olu yɛrɛ labilalen don de ka sababu kɛ don o don attaque mun bɛ kɛ surtout yani attaque ninnu ka kɛ u ka fɔ la kunnafoni bɛ di mais kunnafoni dilen kɔfɛ o tɛ tiɲɛni bali tiɲɛni bɛ na kɛ tuguni donc olu y'a ye k'a fɔ nin kɔni vraiment olu labilalen de don n'o tɛ a ka gɛlɛn vraiment nin ka kɛ jamana kɔnɔ ko fanga bɛ c'est à dire kana tigilamaaw yɛrɛ de bolo nin ko mɔsɔli bɛ kɛ jamana kɔnɔ k'olu tɛ se k'o faamu fiyewu. Voilà. Ousmane Arama kumakan ye ale kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bankas mara la an ka foli b'i ye Ousmane merci bien. Ka da nin kan sisan an bɛna don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ani an ka jabaranisow kan aw k'an bɛn. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ka sengana aw ma an ka kumaso kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na an bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Amérique jamana kan yan u ka dogodogoliso cakɛda ni a bɛ wele ko service secret américaine o ɲɛmɔgɔ n'o ye ka laseliw kɛ min kɛra ka da jamanatigi yɛrɛ ye n'o ye Joe Biden ye kelen kɔfɛ k'a lase karidenw ko a ye a sen bɔ Amérique jamanatigisigi kalata la u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko démocratiw ka cɛbɔw ani ka fara u ka tɔnden camanw ni wasadenw kan bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u ka kɔkɔrɔmadonni kɔni kɛ ka ɲɛsin jamanatigi dankan ma n'o ye Kamala Harris ye n'a kan ka kɛ u ka cɛbɔ ye jamanatigisigi kalata la min kan ka kɛ novembre kalo o natɔ Naman Jara VOA tɔgɔ la ka bɔ Dakar ale b'o kunnafoniw lase. États-Unis ɲɛmadan kan Kamala Harris ye u ka politikitɔn ɲɛmɔgɔba caman kɔni ka dɛmɛw sɔrɔ walasa a bɛ se ka kɛ démocratiw ka cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata in na ani fanga sina cɛ Donald Trump. Associated Press n'o ye kunnafonidisow ka jɛkulu ye n'a bɛ jateminɛw kɛ wotew kan États-Unis de ye nin jira a ka jateminɛw kɔnɔ kabini Joe Biden bɔra cɛboya la jamanakuntigi kalata in na. Associated Press ka kumafɔla démocratiw ka ɲɛmɔgɔba minnu bɛ wele déléguéw u mɔgɔ 1,976 ni ko délégué 300 ni 800 ni ko cɛ la u y'a ŋaniya ta k'u bɛ Kamala Harris dɛmɛ wa u y'a jira k'ale de ye cɛbo ye min donnen dɔn n'a ka kan ka bila Joe Biden nɔ la jamanakuntigi kalata in na. O kɔfɛ Israel marabaga jɛkulu ɲɛma Benjamin Netanyahu bɛna taama la Washington nin dɔgɔkun in na wa a bɛ sɔn ka kɛ ɲɔgɔn sama ye fanga nasina ni ɲɔgɔn cɛ. Bawo Benjamin Netanyahu bɛna kuma ɲɔgɔnyaw kɛ wasaden bolo la sini araba waati min yɛlɛmaw bɛ ka kɛ États-Unis politiki taabolo la fangatigiw fɛ. Netanyahu bɛna kuma ɲɔgɔnyaw kɛ fana ani États-Unis marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wala a y'a jira k'a tɛna sen dɔ jamana politiki taabolo la. A ka nin taama in kun ye de u ka fɔ ka bɛn kɛ États-Unis cɛsiriw la walasa Israel ni Hamas kɛlɛ in bɛ ban cogo min na n'o kɛlɛ in bɛ sen na kalo 9 bi. An bɛ waati min dɔ farala lakanako baaraw la Washington Benjamin Netanyahu ka ni nali in kosɔn bawo wulikajɔw caman bɛna kɛ.
o waati kelen in na Hamasi ni Fata Palestine jamana na u y'a jira k'u ye bɛnkan dɔ boloda Pekin Chine jamana na walasa u ka marajɛkulu dɔ bila sen kan ɲɔgɔn fɛ nka o tɛ garanti ye min b'a jira ko bɛn bɛna sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɛɲɛ ni Ameriki jamanatigi Joe Biden ka sinbɔli ye jamanatigi sigi kalata cɛbɔya la min ka kan ka kɛ Novembre natɔ n'a ye a kunnafoniw lase karidenw. Maliden caman Bamakɔ sigidaw la ye u ka hakilinaw di jamanatigi Joe Biden a ka nin sariya ani hakilinaw tali kan k'i senbɔ Ameriki jamanatigi sigi kalata la. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ale b'o lase an ma. Ne tɔgɔ Kunba Yarisi n bɛ M5 RFP jɛkulu la comité stratégique kɔnɔ. Ayiwa kunu an kɔni y'a mɛn ko Joe Biden a ko k'ale senbɔra kalafili la parce que ale kɔrɔla a man kɛnɛ mais a ma sɔn abada a y'i cɛsiri de ko ale bɛ to course la fo a y'a ye sisan hali a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw caman sikalen don a man d'u ye a k'u représenter nin kalafili in na donc a y'i senbɔ mais a y'i senbɔ kalo joli b'u ni élection cɛ sisan kalo 4 ni a cayalenba y'o ye bon a y'u ka chance a ye caman bɔ a la à mon avis mais l'Amérique c'est l'Amérique Amérique mɛnna démocratie la harisa u bɛ se k'u cɛsiri anw kɔni maliyɛnw bɛ mun fɔ ne plutôt an ma ɲina Joe Biden ka vice président ya kɔ parce que ka Joe Biden to vice président ya la n'a ka président Obama olu de libi ti anw b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ ni mun gagnera a banna a bɛɛ dama ka kan anw ye. Ne ye Karim Traoré voilà min ye américain ka élection n'a bɛ tali kɛ Joe Biden ka candidature retrait kan hakilina ɲuman de don parce que ni ye Joe Biden yɛrɛ sisan lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔrɔlen don kosɛbɛ wa a sɛgɛlen don fana jamana mara a bɛ fɛn caman demander a bɛ galabu kɛnɛya demander a bɛ farikolo kɛnɛya yɛrɛ demander a bɛ hakili yɛrɛ fana kɛnɛya laɲini kosɛbɛ kosɛbɛ wa n'i ye kandidat yɛrɛ ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ majɛ caman bɛ a la nin fɔlen ninnu kan c'est vrai que quand démocratie ye laɲini kɛ a ka candidature a ka renoncer mais n'i y'a ye a yɛrɛ sɔnna ma vraiment o b'a yira k'a fɔ ko a fana a bɛ a ka parti fɛ kosɛbɛ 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 voilà parce que n'i tɛ parti fɛ n'i tɛ parti ka intérêt fɛ a bɛ gɛlɛya i ka ban ni jɔyɔrɔ suguya ka ban a la donc a bɛ fɔ a ka nin décision ɲuman tali la. Ne tɔgɔ ye Abubakar Konate ne ye Espoir Mali Kura sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye. Ne ka analyse personnelle la Joe Biden ka nin waleya a y'a kɛ ka d'a kan pression de kɛra a kan fanga ɲinini kun ka di a ye a yɛrɛ y'a ye Joe Biden y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ale affaiblilen don a tɛna se ka mandat wɛrɛ kɛ tuguni a bɛna kɛ gɛlɛya ye donc o pression bonyana a ma o de kama a renoncera ka sɔrɔ ka Kamala Harris ka candidature soutenir sabula o ya ale yɛrɛ ka vice présidente ye o y'u ka parti maa ye ale fana dalen don mɔgɔ min na kosɛbɛ ale renoncera a ye o proposer. Ne ye Sekuɲami Bacili ye Gesedala ka parti n'o ye RPM ye o kuma lasela yen ye effectivement an yɛrɛ fana y'a ye kunu bataki sera an ma bataki min kɔnɔna la Joe Biden n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale kɛlen bɛ ka laseli kɛ k'a fɔ a y'i sen bɔ fanga ɲini min n'a bɛ senna l'Amérique jamana kɔnɔna la an bɛ hakilijigin kɛ k'a fɔ Joe Biden ka nin san 4 fanga min ni a b'a baara kɔnɔna la a kɛra fura ye l'Amérique jamana o ka d'a kan a ye a sen don ko caman na min ye diɲɛ basigi ko olu siraw fɛ a y'i sen don sɔrɔ yiriwali siraw fana fɛ ni ka jɔyɔrɔbaw di l'Amérique jamana ma a ka ni laseli min filɛ nin ye mun bɛ a to a tɛ ni sen don fanga ɲini na bilen donc an bɛ a fɔ a ɲɛna ko an bɛ dugawu dɔn de k'a ye k'a fɔ a ye nin san 4 fanga min kɛ ala k'a kɔ kɛ a ma hɛrɛ ye ala ka diɲɛ basigi yɛrɛ fana ala k'o lana sira caman fɛ nka sira minnu fana b'a to Amérique kalafiliw yɔrɔ jan fɛ an yɛrɛ fana bɛ se ka nafaw sɔrɔ a la parce que an ka jamana ani États-Unis jamana bolodi ɲɔgɔnmaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ sira caman fɛ domaine caman ni secteur caman kɔnɔ. Ka da nin kan sisan an bɛ taa Burkina Faso jamana kan ka kɛ ni kunnafoni di taabolo a n'a gɛlɛyaw ye min bɛ u ka jamana kɔnɔ nin waati laban ninnu na n'a degun fanba bɛ kasi musolakaw ma hali ni k'a sɔrɔ wulikajɔ fɛɛrɛw tun tigɛra
cɛkɛda kulu dɔw fɛ walasa k'u ka se ka fiɲɛbɔda ani dɛmɛ lase kunnafonidila musomanw ma a yirala ka fɔ an bɛ don min na komi bi gɛlɛya o binnen don kunnafonidila musoman caman kan u ka baaraw kɔnɔna la Burkina Faso VOA Bambara ka lasilikɛla Jai Sanu ka bɔ Bobo Julaso. Journaliste Mbarani, Lontara, Ertara, Nera fiancé ni. Aller nana ye k'a fɔ k'an bɛ week-end passer ɲɔgɔn kan toute la journée, c'est pas toujours évident. A ka mɔgɔ min lo keleya tun b'ara, ale ɲɛ b'ara chaque fois i ni mɔgɔw bɛ contactera, mais kuma misɛnw cayara. A tun ka kan ni kibaruya jɛnsɛnla nin fɛ min ye Mafarima Kulibali ye, ale ka sugandili kɛ a ka baara ani furuso cɛ caman boro ma muso journaliste tɛ gwaso sigi ɲɛ. Famille bi wele ka sigi ko tanti muso min fɛ est-ce que a bɛ se ka gwaso la ka n'i bɔra entourage kan ni o ma faamu k'i dɛmɛ i ka passion nani ale la leba e baara nin bɛ peser i ka épaule kan n k'o le fɔ a ma mais a ma ɲɔgɔn ta. Kunnafoni di muso minnu bɛ nin degun sugu ra u ka siyani banna si ye dɔw ka furu sara a da fɛ dɔw yɛrɛ tɛna sigiyɔrɔ sɔrɔ pewu. Aminata Sanu bi o baara sugu kɛ kabini san 10 kɔ a ye ko caman mɛn ka caman dɔwɛrɛ ye a ko ra. Journaliste baara yɛrɛ a bɛ muso ka vie gwɛlɛya dimanche t'i fɛ selilon t'i fɛ o wagati ninnu u bɛ se ka taa bɛn ko ɲɛmɔgɔ ninnu caman bɛɛ ye cɛ le hali boboya yɛrɛ muso foyi tɛ kunnafoni baarakɛyɔrɔ dɔ b'a bolo k'a taalu. Walisa ni danfarani jugu ka dabila pewu cɛ ni muso cɛ AJB min ye Burkina kunnafonidilaw ka jɛkuluba ye ale kɛlen ka kalanbolo dɔw latigɛ Burkina mumɛ bɛɛra kuduguta kɛra ka ta juillet kalo tile 5 ka taa bila tile 7 ka ɲɛsin muso journaliste 20 ma Jesuma Milogo y'a ɲɛmaa ye. Donc i tɛ se ka baro kɛ ni kibaruya jɛnsɛnnaw ye bi n'i ma kuma ni siye ni fila kan i ka baro ma dafa. Sécurité ani genre benkan caman kɛra kibaruya jɛnsɛnnaw kan u ka janto ka sécurité ra a ka kan baarakɛyɔrɔ la ni cɛw minnu bɛ yen u ka musow ta gwɛlɛw faamuya ka kow nɔgɔya ye dɔɔnin quoi i y'a sɔrɔ musow b'olu fana fɛ. Babu min tun walawala ni lo ye. Lo bila ale taara ale commencera ka filmer ni kɛ ale sɔmi cɛ dɔ tun b'ale kɔfɛ ko sisan cɛ commencera ka to ka sɔngɔ ko n'olu tun b'ale ko muso lu tun na k'olu tun tina sɔn ale y'a ɲininka ko mun na kumana ten ko la y'a fɔ non k'a ma y'a ka boli cogoya min na k'a bɛna na mɔgɔ indisposé bon o ye fɛn caman yira an na quoi. Ala ni ninnu kɛlɛ ninnu ɲɔgɔnna sababu bi muso bɛ cayara ka na o baarajiso ninnu na ka ta kibaruya di baara gansan na ka taa bila ɲɛmaa bayara ka tɛmɛ ni journaliste ɲɛmaa ye an ko min ma chef de rédaction muso bɛ kɛ ka na dɔɔni dɔɔni Mami Wedrago ale kunnafoni dila ɲɛmaa ye cɛkɛda dɔ ra a ka baarakɛɲɔgɔn dɔw larara Adama Sanu bɛ yen. Rédaction na yan muso la an ka ɲɛmɔgɔ ye tuma dɔ a ka baarakɛcogoya yɛrɛ ye a bɛ mɔgɔ wasa ka tɛmɛ cɛ dɔw ka kan ti ko mara ni mɔgɔ ye quoi n'i ko kɛ n'a ma ɲi a b'a f'i ɲɛna n'i y'a wele wagati o wagati a ka kɛ sufɛ ye o k'a labila n don. Nka ni cɛsiri tɛ baara nin bɛ gwɛlɛyama mun bolo. A yɛrɛ b'a lɔn bi cɛw tɛ sɔn musow ka firifiriw kunna dɔw yɛrɛ b'a f'i ɲɛna paparapa e tɛ se ka ordre di ne ma aw ye ni tɛ ni ɲɛ ɲuman ye an bɛ bɔ tuma min na bɛɛ la nɔ i yɛrɛ bɛna don tuma i bɛna sɔrɔ bɛɛ la nɔ fana mɔgɔw b'an filɛ ko sungurubaw ko alu ye dugu faamaw ka sunguruw le mais min bɛ ne fɛ ka fɔ n tɔɲɔgɔn ye n'a bɛ fɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ a ka baara la fo a ka baara nin ta ni kanuya le a ka la yɛrɛ la fana nin dɔrɔn de ye a secret ye. Cɛw bɛ cɛsiri min na kunnafoni di kɛnɛw kan musow bɛ don yen ka bɔ n'o cɛsiri jalan ɲɔgɔn ye ni tun Jai Sanu kumakan ye ka bɔ Bobo Julaso VOA Bambara tɔgɔ ra. Ni bɛna na don VOA Bambara ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɔnɔ ni Shaka Traoré. Jeux Olympiques Paris bafilɛ mɔgɔ nani u bɛ daminɛ ni juillet kalo ye tile mɔni wɔɔrɔ nata Faransikaw fɛ yen Mali nɔni kɛla mɔgɔ fila bɛ ye a kɛnɛ kan muso kelen ani cɛ kelen Mali nɔni ni fédération directeur technique Mohamed Maliki tɛ ka fɔ la labɛnw ka ɲi. An ka athlète kelen n'o ye Alexien Kuma ye ale bɛ Dijon bi présentement a bɛ Paris depuis yen nɔ an ye baara caman labɛnw kɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ sɛbɛnw ci ɲɔgɔn ma an bɛ entraînement ci ɲɔgɔn fɛ a bɛ vidéo caman an bɛ lajɛw caman kɛ an bɛ correction caman di ɲɔgɔn ma min ye Aïssata Diabaté fɛnɛ bi m'a to an b'o baara kan yan depuis a bɔra février wagati n'an bɔra Doha n'an ye laɲini sɔrɔ k'a fɔ an bɛ taa Jeux olympiques kɛnɛ kan an ye baara daminɛ n'ale depuis février wagati fo ka na se bi ma alhamdulilayi baara taabolo a ka ɲi kosɛbɛ an hakili sigilen don min ye Alexien Kuma ye ale engagé len don 100 mètres
crawl. Nama Fouma, 100 mètres nage libre. Donc maintenant, Aïchata aussi, elle est engagée dans 50 mètres nage libre. Nage libre, Nama Fouma, Tchenoli. Ouf, là, engagé l'embola. Tchema, elle est à 100 mètres là. Musulman, elle est à 50 mètres là. Voilà, Kaboulou Flip, il y a fait, Kassengoji Goshikofe. Alexandre Kouma, elle est donné, Kalo Klebisaba. Oh, mi Aïchata Djabate, Kalo Kroa Kle Saba, ni Allah Sonna le 3 août, elle est compétition à Flabe 9h du matin. Chien Kelengeno, chien Kelengelen Fiego, Nala demain, ou casse la qualification sera au lac à ta finale là où il y a un laine. Dien Fantani Nani, Jamana Chama non Nikela obéi à Kenebele le Vacan, Mohamed Malikite, Angalame. Il faut bien belle de parce que Américain n'ont pas même dans les Jeux Olympiques. Avec Kelegomi et Farakolo Nyenedje. Nous kumbe belebele de do nous kumbe foiti minga bonale alika yali kenega ndoro o yekuna wolo badi donc ni mo be sport kono bega la ine ka seni kenega frafina no ambe jamana biduru ani jamana nani yaay donc maintenant ko fela fene Europe Asie Amérique bede bi ñogon soro ni kenega an nagira jamana mi iba so athletic kelenero o keleme ñogon soro parce que do be olu be athletic kelem la kata o dépend wa compétition donto la ni performance ou ketoko bon ala on demande flasoro ni Jeux Olympiques Paris bafel ngone nani damena ni jeu kalo ntlemon worona ta ubeto senafo uti kalo na atletan kele sam bafel ngone nani na Francika Ofe VOA Bamara Torola Bamako Siaka Traoré kala Selido ayo ambalmao ne de bena dansige au ka bi malikura kuna fununa au ni che au ka kluma jola au kambe wati were. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site